Labaika Safani Marwa ce labaika Ani lamina Allah labaika maqama Ibrahim labaika Ani lamina Allah labaika wahijidenw b'a fɔ labaika ani lamina Allah. An balima Sherifila TV lajɛbaaw n b'aw fo ni silamɛ ka foli n'o ye Ala ka kisi n'a ka hinɛ n'a ka barika an bɛ Alahu taala deli Ala k'o kɛ ka ani aw bɛɛ lajɛlen nabɔ aw bisimila aw ka jamukan hukumu kɔnɔna la n'o ye hiji kunnafoni jamukan min sigilen don Sherifila TV jabaranin kan walasa ka kunnafoni bɛɛ lajɛlen di aw ma aw ka silamɛya jɔsen duurunan kan n'o ye hiji ye i n'a fɔ aw bɛɛ b'a kalama cogo min na kabini dɔgɔkun jan tɛmɛnw na kɛrɛnkɛrɛnnenya la février kalo in tile 10 don hiji campagne dayɛlɛla Mali kɔnɔ o kɔrɔ ko hiji baaraw daminɛna a tɔgɔ sɛbɛnw ni a papier ɲiniw ni a baara bɛɛ lajɛlen daminɛra Mali jamana kɔnɔna la walasa ka kunnafoni jɔnjɔn di aw ma ka taa kunnafoni ta sunkɔrɔ hiji ko kan kana ka ɲɛfɔ ye an wulila ka se maison de haji la service min bɛ yen nɔ minnu ka baara ye RAVEC ye n'o ye carte nina sɔrɔli ye ka da kan baara foyi tɛ se ka sɔrɔ sɛbɛn foyi tɛ se ka sɔrɔ bi ni carte nina tɛ service min b'o kɛ n'o ye RAVEC ye o tɛmɛlen kɔfɛ passeport dilanyɔrɔ maa tɛ se ka taa hiji la ni passeport fana t'i bolo an wulila ka se olu fana ma an balimamuso Ayisata Kamara RAVEC la ale bɛna ɲɛfɔli kɛ an ye RAVEC ko kan ani gɛlɛya min bɛ o la baara in kɔnɔna la Major Cɛkunta Kante ni ale ye responsable bureau de passeport la maison de haji la ale fana bɛna ɲɛfɔli kɛ anw ye passeport ko kun kan an ka jɛ an k'olu lamɛn. An nana pour que ka fichier individuel sɔrɔli nɔgɔya hijidenw ma o bɛ daminɛ ni minnu delila k'a kɛ fɔlɔ u bɛ na ni u ka RAVEC reçu ye u ma deli ka carte nina sɔrɔ ni u ka RAVEC reçu b'u bolo u bɛ na ni o ye ani u ye wari sarali min kɛ agence la ani o reçu de paiement minnu bɛ gouvernement na olu bɛ na ni décharge ye donc an bɛ rendez-vous di u ma u bɛ segin ka na don min na ka na u ka fichier individuel minɛ pour que ka t'u ka passeport dilan wagati ko kelen da sigilen ta an bolo pour le moment kɔni mais baara daminɛ la an bɛ ka kunɲɔgɔn kelen ɲɔgɔnna de di mɔgɔw ma fɔlɔ a bɛ se ka kɛ fɛnɛ a bɛ surunya ka tɛmɛ o kan quoi awɔ parce que wagati tɛmɛnenw na an tun b'a kɛ an tun bɛ wagati min don o tun ka surun ka tɛmɛ kunɲɔgɔn kelen fɛnɛ kan mais nin daminɛ in na sisan nɔ fɔlɔ an bɛ ka kunɲɔgɔn kelen na rendez-vous di n'Ala ka diɲɛ gɛlɛya a yɔrɔ ka ca mais bakuruba la n bɛ se ka kelen min fɔ o bɛ se ka kɛ minnu b'a kɛ siɲɛ caman donc ni olu ka o camanw donna base kɔnɔna la système kɔnɔna la a bɛ sumayali dɔɔni don baara la quoi parce que sisan nɔ mɔgɔ kelen kelen de bɛ taa bɛ traiter pour que k'a dɔn n'i ka dɔ wɛrɛ tɛ doublon kana tirer quoi donc o de bɛ na ni sumaya dɔɔni donni ye baara la sinon gɛlɛya foyi t'a sɔrɔ la au contraire a sɔrɔli ka nɔgɔn yɛrɛ heureusement tiɲɛ yɛrɛ la gɛlɛya t'an n'u cɛ faamuyako ɲuman yɛrɛ ni bɛn de ni vraiment de b'an ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya foyi t'an n'u ni ɲɔgɔn cɛ dakuruɲɛ laban min bɛ ne bolo minnu ma deli ka RAVEC kɛ u ka wuli joona k'a kɛ parce que bolikumadɔn ka fisa ni sen ka di ye pour que ka baara nɔgɔya anw ma n'u bɔra joona o la u bɛ se k'u ka papier sɔrɔ u sagona kuma la ka u ka fɛn bɛɛ labɛn ka bila minnu y'a kɛ fɛnɛ u kelen de fɛnɛ don u bɛɛ ka wuli joona u k'u ka papier kow ɲɛnabɔ joona o bɛ baara nɔgɔya an n'olu bɛɛ ma quoi n'Ala ka diɲɛ ye. Komi baara daminɛw don fɔlɔ parce que san o san an bɛ polisi direction ba ka yamaruya kɔnɔ a n'a ka hukumu kɔnɔna na k'o fara direction de la police ɲɛmɔgɔw ka hukumu kɔnɔ ni Ala y'a kɛ ni jitaga sera sisan passeport yɛrɛ délai o ye dɔgɔkun 2 ye o ye passeport ordinaire ye mais san o san u bɛ fiɲɛbɔda kɛ jitagalaw ye ka dɔ bɔ olu ka délai la ni baaraw daminɛna jitaga la komi depuis lancement kɛra fɔlɔ anw bɛ yan mais jama man ca fɔlɔ yanni jama bɛ caya an bɛ ɲɔgɔn ye o fana délai kan sinon a bɛ dɔgɔkun 2 la fɔlɔ an bɛ don min na i komi bi san o san i y'a fɔ cogoya min na o possibilité bɛ san o san ani an partenaire min n'o ye MSN ye an n'olu bɛ sigi ka kuma k'a fɔ ani maison de haji ɲɛmɔgɔw direction de la police des frontières mɔgɔw olu fana ɲɛmɔgɔw an bɛɛ de bɛ fara ɲɔgɔn kan n'an farala ɲɔgɔn kan an bɛ kuma n'an kumana an partenaire min ye MSN ye olu b'a lajɛ u bɛ se ka dɔ bɔ délai la cogo o cogo a bɛ ɲini ka san 4 san 5 bɔ nin na u bɛ to ka dɔ bɔ dɔgɔkun 2 délai la kuma dɔw la an bɛna dɔgɔkun 1 na n'a yɛrɛ kalayara kuma dɔw la an bɛna fɔ tile 5 la ɲinan y'o san caman ye bon gɛlɛya min bɛ yen o de ye enrôlement ko gɛlɛya ni papier ko gɛlɛyaw ye bon n'a fɔra ko gɛlɛya i b'a dɔn jamana nin kɔnɔ yan
n'a fɔra n bɛna hukumu kelen kibaruya kelen di ma i b'a sɔrɔ dɔw ka papiye 3 kan sisan a tɔgɔw tɛ kelen ye i b'a sɔrɔ a sɛbɛnnen bɛ dɔw kan Mamadu a sɛbɛnnen bɛ dɔw kan Madu a sɛbɛnnen bɛ dɔw kan Mahamadu bon n'i y'an yɛrɛ ɲininka an b'a fɔ k'a bɛɛ ye tɔgɔ kelen Mamadu Madu Mahamadu mais papiye dilanyɔrɔ la passeport dilanyɔrɔ la an b'o fɔ o ma ko incohérence fo ka to olu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'olu bɛɛ kɛ kelen soit i b'a saba bɛɛ kɛ Mahamadu ye soit i b'a bɛɛ kɛ Mamadu ye ou i b'a bɛɛ kɛ Madu ye donc o gɛlɛya de bɛ na se anw ma papiye 3 min n'o bɛ kɛ ka passeport nin dilan n'o ye wolosɛbɛn ni carte d'identité ni ɲinan ye i b'a sɔrɔ u tɔgɔw fɔfɔlen bɛ ɲɔgɔn kɔ komi n y'a fɔ cogoya min na donc o gɛlɛya ba bɛ yen kosɛbɛ mais an b'u la faamuya k'a yir'u la tubabu sɛbɛn de don tubabu sɛbɛn na fo a bɛɛ ka kɛ kelen ye a bɛɛ ka kɛ Mahamadu ye ou bien a bɛɛ ka kɛ Madu ye sinon machine tɛ sɔn k'a latɛmɛ an bolo o ye kosɛbɛ o gɛlɛya ba b'an kan gɛlɛya filanan fana o ye min ye sisan mɔgɔw tɛ bɔ joona mɔgɔw tɛ bɔ joona dɛ sinon an sigilen filɛ nin ye i yɛrɛ ɲɛ b'a la sisan tile kɔnɔ passeport den 10 passeport den 20 sisan o bɛ kɛ ni mɔgɔw bɔra joona sisan ka na a bɛ kɛ i bɛ sɔrɔ lafiya la a bɛ ko la mais bɛɛ bɛ laban de makɔnɔ ka sɔrɔ ka bɛɛ bɛ bɔ ɲɔgɔn fɛ donc o b'a sɔrɔ avion programmé la vol programmé la i ji surunyara bɛɛ bɛ bɔ o hukumu o fana baara gɛlɛyaba bɛ an kan jama bɛ jɛ ka bɔ ɲɔgɔn fɛ yɔrɔnin kelen o b'a sɔrɔ le temps est un peu limité voilà welekan laban min kɔni bɛ yen o de ye k'a ɲini ijidenw fɛ k'a ɲini chef d'agence fɛ u k'a ɲini u ka clients fɛ n'u sera ka bɔ joona komi an kɛrɛfɛ dugu ninnu bɛ ten campagne bɛ fermer ka sɔrɔ hali iji yɛrɛ tɔ ye kalo 6 kalo 7 o ye an y'o expérience ye an kɛrɛfɛ jamana caman na mais sisan jamana ɲɛmɔgɔ u ye campagne yɛrɛ dayɛlɛ sisan fo kalo 6 kalo 7 joona pour que mɔgɔw ka se ka na joona u ka se ka baaraw kɛ joona u kana dernière minute makɔnɔ o welekan de bɛ n bolo u k'a fɔ u ka clients ye n'u bɛ se ka na joona gouvernement fara privé kan bɛɛ ka bɔ joona ni mɔgɔw bɔra joona baara bɛ ban joona en même temps lafiya bɛ na hali ni problème bɛ minnu ka dossier la olu fana bɛ se ka corriger an partenaires fɛ joona ka sɔrɔ iji taga yɛrɛ ma se u kana laban nata makɔnɔ ala ka faamuyali cogo ɲuman di an ma an y'an bɛ o de fɔ waati bɛɛ an ka bɔ joona minnu bɛ fɛ ka taa hiji la an k'an kun bɔ joona an ka taa baaraw daminɛ papiye ko minnu kan ka ɲɛnabɔ a bɛɛ lajɛlen ka se ka ɲɛnabɔ teliya la i n'a fɔ an ye a fɔ aw ye ka caya gouvernement ani kɛnyɛrɛyew de bɛ jɛ ka hiji baara kɛ ɲɔgɔn fɛ hijidenw yɛrɛ fanba bɛ taa kɛnyɛrɛye tigilamɔgɔw de fɛ dɔgɔkun fana kɔnɔna la an sera an ka o kɛnyɛrɛye association minnu bɛ hiji organiser n'o ye agence faralen ɲɔgɔn kan ka kɛ association ye olu minnu bɛ hiji organiser an sera o association 2 fana ma u ka ɲɛfɔli k'an ye u ka tɔn yɛrɛ ye tɔn jumɛn ani u ka tɔn ka laɲini mun ye a sigira san jumɛn u bɛ taa ni hijiden joli yɛrɛ agence joli yɛrɛ b'u ka tɔn kɔnɔna la olu ye ɲɛfɔli k'an ye nin dɔgɔkun kɔnɔna la Baba Jakite AVLM tɔgɔ la ani Mahamani Traoré AMA VP tɔgɔ la olu ye ɲɛfɔli k'an ye an ka jan wula ɲɛ. Alaikum salam wa rahmatullah. Tɔgɔ ye Shekna u b'a fɔ ma Baba Jakite. Anw bɛ AVLM de la n ka association ye AVLM ye. AVLM yɛrɛ kɔrɔ ye min ye Agence de voyage libre du Mali. An ye association ni dayɛlɛ an y'a kuma daminɛ 2014 mois de novembre ka na an ka association papiyew ban mars 2015 donc association hakilina taara an fɛ waati dɔ de la waati min kota kow nana gɛlɛya mɔgɔw ka fɔ ɲɔgɔn ko nana gɛlɛya an ye hakilina sɔrɔ k'an ka association dɔ créer min bɛ se k'a ka kota sɔrɔ k'a ka kota tila ani a ka agence tɔw cɛ association ni créer o de la donc an y'a tɔgɔ da nin na AVLM nin de y'a kun ye fɔ ɲɔgɔnko cayara agence kɔnɔ kota ka dɔgɔ alors minnu tun delila baara la ka kɔrɔ u bɛ kota min sɔrɔ ni dɔ bɔra la a b'u fana degun donc minnu fana donnen kura don ni fɛn ma d'olu ma u fana bɛ degun a dun tɛ se ka to a cogo kɔrɔ la alors an ye ɲininkali kɛ k'a dɔn k'a fɔ agence association wɛrɛ bɛ se ka créer pour que kow ka nɔgɔya fan fila bɛɛ ma an ye association nin créer
nin créé len ko alors mɔgɔ wɛrɛw nanu taw créé ala sago sago bon an y'a daminɛ don min na agence segin de tun bɛ yen an ye association créé agence segin tun bɛ yen mais bi an bɛ bi min na ala y'a kɛ agence taara fo 128 agence kɛmɛ ani 28 an ka agence association agencew b'o de la bi ala sago sago an bɛ da salo hijiden min taara an bolo u ye quota min d'an ma c'était 2825 wafla ani 825 o y'o hijiden de d'an ma salo an sera ka taa n'u ye mais dɔ farala o y'a sɔrɔ an ka agence min bɛ yen o ye 80 ye dɔ farala agence ka ɲina ala sago sago bon labɛn min b'an bolo hali bi an b'a fɛ ka hijidenw bila conforme de la hali bi Makka ni Madina k'u surunya haramu la o ye anw ka laɲini ye hijidenw bɛ lafiya dumuni ko la cogo min o y'an ka laɲini ye an bɛ laɲini kɛ fɛn fɛn n'a bɛ se ka bɛn hiji kɔnɔ an b'o o de y'an ka laɲini ye donc an t'a fɛ hijidenw ka tɔɔrɔ gɛlɛya min kɔni b'an kan dɔɔni o ye Makakaw ye u bɛ dɔ fara fɛnw kan n'u ye san kelen kɛ n'u ma fɛn fara kan san filanan u bɛ dɔ fara kan olu bɛ min fara kan n'an k'an b'o ɲɔgɔn fara kan yan hijidenw bɛ tɔɔrɔ ko dun k'u ye de nɔgɔya ka se ka kɛ hijidenw ye u fana minnu bɛ wariw sara dɔ ka se ka bɔ a wari la ni dɔ tɛ bɔ a la fo dɔ bɛ fara kan san o san jamana dun situation ye min ye o dɔnnen don alors an tun b'a fɛ an ka mɔgɔw k'o plaider kosɛbɛ Makakaw ye faamaw k'o plaider k'a fɔ jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔ olu bɛ dɔ fara kan san o san bon u bɛ min fara kan a tɛ fɛn ɲɛ olu ye mais a bɛ fɛn tiɲɛ anw ye u k'u jilaja u ka ko nin lajɛ u ka jamanaw situation lajɛ u ka baara nin kɛ jamana situation kan an ka laɲini dɔ tun y'o ye ala sago sago bon gɛlɛya tɛ an ni yan faamaw cɛ an n'u bɛnnen don surtout maison de haji directeur kura nin kɔrɔlenw tun b'an dɛmɛ u seko dama yɛrɛ la min nana o fana kɛra an dɛmɛbaga ye a seko dama yɛrɛ la gɛlɛya t'an kan o niveau la olu de ye gouvernement ye o gɛlɛya t'an kan olu ka niveau la n'u bɛ se ka fɛn fɛn kɛ min bɛ nɔgɔya las'a ma u b'a kɛ olu kɔni ta y'o ye mais an yɛrɛ damaw cɛ fana gɛlɛya tɛ yen fo n'a kɛra quota min bɛ yen fɛn ma se ka fara kan mɔgɔ dun farala agencew kan o gɛlɛya bɛ se ka kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ dɔw farala agencew kan fɛn ma fara quota kan maison de haji y'a ɲini u ka dɔ fara quota kan mais u ma jaabi d'u ma hali bi an b'o gɛlɛya kɔnɔ o de ye gɛlɛya ye ala sago sago an ni hijidenw cɛ gɛlɛya tɛ yen anw kɔni n'an ka hijidenw cɛ gɛlɛya tɛ yen dakuma laban min bɛ n bolo o ye k'a fɔ association ye an bɛɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka ɲɔgɔn kanu an ka bɔ ɲɔgɔn critiquer la ni min ye problème sɔrɔ o ye bɛɛ ka problème ye an ka ɲɔgɔn wele k'a fɔ ɲɔgɔn ye problème tɛ kɛ ka problème résolu solution de bɛ ɲini problème la i k'a dɔn i tɔɲɔgɔn ye problème sɔrɔ kun min na i bɛ se k'a dɛmɛ cogo min na aw bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ten ne hakili la o de ye ko cogo ye an yɛrɛ damaw kana kɛ ɲɔgɔn sababu ye ka ɲɔgɔn lebu ka ɲɔgɔn wayba ka lisiw dilan ka mɔgɔw tɔgɔw bɔ olu ye ko de a kɛli tɛ foyi ɲa mais a bɛ fɛn tiɲɛ n'i ye tɔgɔw bɔ ka mɔgɔw bila lisi kan o kɔrɔ i b'a fɛ k'u wayba diɲɛ ni juru bɛ mɔgɔ o mɔgɔ la a b'a ka juru sara n'ala ye nɔgɔya k'a ye donc aw bɛ solution de ɲini baaraw la aw tɛ ɲɔgɔn coro ɲini ne kɔni b'o de fɔ agence bɛɛ ye u k'u hakili to yɔrɔ la ala sago sago alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salam ala rasulillahi al-karim nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in أيها المشاهدون السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله نتوقع Mohamed Traoré né association malienne des agents de voyage pour le pèlerinage et Umrah à Mavepi. Vice-président de né. Alhamdulillah, anga toy a sigra sa
2004. Association sigira mun kama a sigira la nyene men kama o de ye ka hiji ani umra olu baraw o ka se ka sigi sen ɲuman kan o ka se ka bila minɛn fɛrɛlen kɔnɔ o ka se ka kɛ ɲɛdɔn hukumu kɔnɔ min b'a kɛ a bɛ kɛ minnu ye n'o ye maliyɛnw ye alisilama minnu b'an ka mali kɔnɔ yan olu ka se k'u ka nin baara ninnu fila bɛɛ lajɛlen kɛ hakilisigi ani lafiya ani basigi kɔnɔna na a n'a ɲɛdɔn association yɛrɛ ka miiriya a n'a ka wulikajɔ a n'a ka cɛsiri sababu belebele de ye nin ye ka d'a kan an kun bɛ jɛkulu wɛrɛw de kɔnɔ mɛ jɛkulu kɔnɔna na an nana ye k'a fɔ an ka se ka pour que baara in ka se ka ɲɛ an bolo il faut que an ka se ka tɔn dɔ sigi sen kan k'a tɔgɔ da ko AMAVP hakilila min b'an na ani vision min b'an na mali jiko a n'a ye murako la o bɛ se ka kɛ kɛcogo ɲuman na cogoya min na o de y'a sigikun ye alhamdulillah komi agence min bɛ an ka tɔn in kɔnɔ a bɛ agence 20 ani kɔ bɔ voilà mais agence u y'a dɔn tuma dɔ la u ka yɛlɛma bolo bɛ to ka kɛ baaraw kɔnɔna na dɔrɔlaw bɛ se ka na ko wɛrɛw bɛ se ka kɛ dɔw tigɛyɔrɔ bɛ se ka falen ka yɛlɛma yɔrɔ wɛrɛw la donc o hukumu dɔw b'a kɔnɔ mais mɔgɔ min kɔni bɛ association in kɔnɔna na a bɛ agence 20 kɔ la bon kota min kɔni tun delila ka da anw ma k'an ka taa n'o hijiden ye o tun ye kota 1000 ye mais an ka hijiden yɛrɛ nombre kun ka ca o ye parce que kota min bɛ di an ma an bɛ taa ni min ye a ka ca n'o ye parce que maa ti i ka ɲinita bɛɛ sɔrɔ kota la kota ye fɛn ye a tɛ labɔli kɛ mais an autorisera ni kota min ye o tun ye kota 1000 ye an taara n'o ye fɛn ye min ka ca n'o fana ye inshallah alhamdulillah labɛn min b'an bolo ɲɛna 2020 kɔnɔna na o de ye ka baaraw sigi sen ɲuman kan min b'a to hiji bɛ se ka kɛ nɔgɔya la o belebele dɔ ye jumɛn ye o ye hijidenw ka wuli joona ka essayer ka campagne yɛrɛ dayɛlɛ joona campagne dayɛlɛlen kɔfɛ ka communication passer fan bɛɛ lajɛlen fɛ média siraw fɛ radio b'o la telew b'o la journée écrits b'o la pour que kibaruya bɛ se yɔrɔ bɛɛ la k'a fɔ ko campagne dayɛlɛla ouverture kɛra lancement kɛra hijidenw k'a dɔn ko waati sera hali n'a ma se a surunyana munna o kɛra o sababu ye mun ye o de ye hijidenw ka papier ko gɛlɛyaw bɛ to ka y'a la komi n'i ye jateminɛ kɛ depuis ARAVEC ko donna an ka hiji baara la a ye fɛn caman changer an ka hijiko la fɔlɔ hijiden tun bɛ na i b'a sɔrɔ aw ka vol ye sinikɛnɛ ye hijiden b'a tɔgɔ sɛbɛn bi tile 3 an ni vol kɛ an b'a ka passeport dilan ka tila k'a bila vol kɔnɔ k'a ka visa kɛ a bɛ taa mais an bɛ ARAVEC waati min na a tɛ se ka kɛ o waati ARAVEC ko kun t'a la hijiden bɛ na a ka carte d'identité i bɛ taa sɔrɔ permis na an b'o dilan wolo sɛbɛn bɛ dilan passeport bɛ dilan a bɛɛ bɛ kɛ tile 3 ɲɔgɔn kɔnɔna na ka visa k'a ka passeport kɔnɔ a bɛ tila ka bɛn vol ma mais sisan o tɛ se ka kɛ sisan f'i ka wuli joona i bɛ taa sɔrɔ dɔw ka nin na ko problème b'a la tɔgɔ ni wolo sɛbɛn tɛ kelen ye wa tɔgɔ ni carte d'identité tɛ kelen ye bon ni n'a dun sariya la f'a bɛɛ ka kɛ kelen ye de passeport bɛ sɔrɔ ka dilan passeport dilan sariya kura in na biométrique la donc nin bɛɛ bɛ hiji ka dayɛlɛ joona na bon hiji yɛrɛ baaraw daminɛni joona dɔ ye jumɛn ye o ye système électronique ye o fana donna baaraw kɔnɔ fɛn bɛɛ informatiselen don système ko kan sisan an Arabie Saoudite cɛ pour que i ka se ka visa sɔrɔ i bɛ tɛmɛ fɛn caman de fɛ étape caman de fɛ nin bɛɛ mago bɛ waati la a mago bɛ labɛn na a mago bɛ ɲɛdɔn na voilà o hukumu kɔnɔna na an ni agence privée ani filière gouvernementale n'o ye état minnu bɛ hiji organiser n'o ye an ka direction appelée ministère ou bien maison de hajj an ka sigiw kɔnɔna na an nana ye k'a fɔ hiji ka baara ka daminɛ joona parce que yɛlɛma min donna hiji la n'a baara ma daminɛ joona a bɛ kɛ gɛlɛya ye a kɛbagaw ma n'o ye anw ye hijiden minnu fana bɛ fɛ ka taa a bɛ kɛ degun ye olu fana ma donc pour o kana y'a la an ka jɛ ka campagne dayɛlɛ joona ɲinan yɛrɛ an ka lancement fila bɛɛ kɛra ɲɔgɔn fɛ don kelen o b'a yira k'a fɔ ɲɔgɔn minɛ bolodi ɲɔgɔn ma o sabatira filière privée ani filière
gouvernement cɛ parce que an bolo di ɲɔgɔn ma inshallah. Bon baara o baara kɔni y'a ye sen ka ani gɛlɛyaw tɛ ban ɲɔgɔn na. Bon n'i ye jateminɛ kɛ hijiden dɔw bɛ na tiɲɛ na an bɛ degun sɔrɔ u ka sira fɛ an bɛ gɛlɛya sɔrɔ u ka sira fɛ. O de ye mun ye hijiden dɔw bɛ na i b'a sɔrɔ foyi t'ale bolo pièce yɛrɛ la alors que maakɔrɔba don maliyɛn don a sigilen don yan o tɛ papier ko yɛrɛ fan si tɛ yen i bɛ taa sɔrɔ wolosɛbɛn tɛ yen carte d'identité tɛ yen passeport ko tɛ arafɛki ko tɛ a bɛna k'a bɛ taa hiji la. Bon n'an m'o tigi dɛmɛ an seko n'an damayira la a bɛ se ka taa cogo di. Bon olu gɛlɛyaw bɛ to ka na ye baara kɔnɔ o kɔsɔn an bɛ kibaruyaw lase fan bɛɛ lajɛlen fɛ mɔgɔ ka wuli ka document préparé la kɛrɛnkɛrɛnma arafɛki hali n'i tɛ voyager joona i ka papier dilan i ka passeport dilan passeport ye san 5 de san 5 n'i y'o sɔrɔ n'i ma se ka ɲinɛ ta sɔrɔ i bɛ san wɛrɛ ta sɔrɔ n'i m'o sɔrɔ i bɛ san wɛrɛ kɔta ta sɔrɔ a bɛ se k'i hiji san 5 kɔnɔ. O bɛɛ ye mun ye pour que mɔgɔw ka kɔn ka wuli ka papier dilan fɛ hiji ŋaniya b'i la i siga b'i la n bɛ taa ɲinɛ n bɛ taa san wɛrɛ wuli k'i ka papier préparé ka document préparé voilà donc o gɛlɛyaw bɛ yen ani hijidenw cɛ mais min y'an ni fanga ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya ye bon hiji baara yɛrɛ kɔnɔ an bɛ se ka an sɔnni sigi fɛn min kan o de ye gɛlɛya fɛn o fɛn kun bɛ yen n'an b'a sɔrɔ ani maison daji cɛw bɛ ani minnu bɛ an ka ɲɛmɔgɔ hijiko la hakili la sisan a gɛlɛyaw caman an b'a fɔ olu wulila ɲɔgɔn faamu donna ko la sigi ka fɔ donna na koto ɲɔgɔn tala o donna na o y'a ye k'a fɔ baara in 85% o bɛ privé de bolo ni y'an ka Mali kota jateminɛ olu ta in ta ka bɔ a la a fanba y'anw de ye donc n'olu n'a ma ɲɔgɔn faamu baara gɛlɛyaw bɛ se ka na voilà mais gɛlɛya min bɛ se ka da o yɔrɔ o kɔfɛ tuguni an ni faama cɛ o tun ye passeport ko ye waati dɔ la an ye gɛlɛyaba sɔrɔ fo an kun taara gɛlɛyaba kɛra san dɔw la passeport ko la kosɛbɛ o fana sigi ka fɔ o nana na kɛra sababu ye yɛlɛmɛ donna o fana na nɔgɔyaw nana don a kow la donc baara kɔni mana kɛ cogo o cogo ani gɛlɛya tɛ ban e tun ka ɲininkali daminɛ bon agence yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ n y'o de f'i ye fɛn o fɛn a daminɛw na i bɛ taa sɔrɔ gɛlɛyaw bɛ yen mais gɛlɛya fɛn o fɛn kun bɛ sɔrɔ hiji baara la kosɛbɛ an ka nin sigi ka fɔ ninnu ani an ka association caman ninnu kiriyeli ani an tilala ka commission sigi sen kan min ye commission d'organisation de haji ye olu yɛrɛ fana de kɛra sababu ye ka gɛlɛya caman ta ka wuli ka bɔ yen parce que ni problème min ni min cɛ an b'a wele an bɛ sigi n'a ye an bɛ kuma ni nin ye an bɛ kuma ni nin ye a bɛ se ka dilan cogo di yan'o k'a fɔ bɛna taa ɲɔgɔn sama ka se tribunal ko ni fɛn wɛrɛw ma anw yɛrɛ min ye commission in fɔlɔ an b'a essayer ka bɛn don ni ɲɔgɔn cɛ an b'a essayer ka sigi ka fɔ ni cɛ fɔ ni kanbɛn don ni ɲɔgɔn cɛ o sera ka caman ka problème ban agence ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛyaw kɔni bɛ yen tuma bɛɛ gɛlɛyaw sugu kelen tɛ nka gɛlɛyaw mana na tuma o tuma n'u ye commission saisie n'a gɛlɛyaw ye commission mana na k'a da ɲuman don a la ala bɛ gɛlɛya in kɔrɔta hali an bɔra a dɔ la 2019 la voilà dakuruɲa laban min bɛ ne bolo o de y'aw ka nin émission sigili sen kan a ɲɛna an bɛ Sherifula TV fo ka waleɲuman dɔn ka a ɲɛma sanfɛ fo duguma an ka foli bɛ a bɛɛ lajɛlen ye wa an bɛ dugawu fana kɛ ala ka telefɛn ala ka sabati ala ka a kɛ silamɛw ni silamɛw ka ɲɛta ye o siga t'a la k'a fɔ hiji ye silamɛya jɔsen 5 de ye kalimatu shahada 2 in kɔfɛ an bɛ seli farida 5 kɛ an bɛ sunkalo tile an bɛ jaka bɔ n'a se bɛ min ye an bɛ sunkalo tile 30 sun kazalika ala y'an wele an ka taa farida in fana jɛ n'o ye hiji ye donc o dun ye fɛn min o tɛ fɛn fitinin ye i si bɛɛ kɔnɔ fɛn min bɛ kɛ siɲɛ kelen o tɛ ko fitinin ye o ye koba de ye ala y'o baara min kalifa an n'an balima agents de voyage ma donc ne kɔni ka ladilikan ni n ka kuma laban ye min ye an ka ala ɲɛsiranya k'an taabolo ye baara in kɔnɔ an ka tilebantiya k'an taabolo ye baara in kɔnɔ an k'a dɔn dunan ninnu ye ala ka dunanw de ye an bɛ se k'u tɔbɔtɔ an bɛ se k'u dɛmɛ cogo min an bɛ se k'u nɔgɔya mun k'u ye u ka se ka to ka farida bɔ a bɔcogo la ani kɔnɔnajɛlenya baara in kɔnɔ ne yɛrɛ b'o ɲini ni baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fɛ an ka kumakan laban na an k'o kɛ an ka taabolo ye an k'o k'an sinsin bere ye n'o kɛra Allah subhanahu wa ta'ala b'an dɛmɛ inna allaha ma'a alladhina taqaw walladhina hum muhsinin
siga tala ka fa Allah taala ka dunan la don ko nyuma o nyuma ya bara dodi donc hukumu kono angana ikhtisar doran ka fa be soro min sorala o nyetay me tarabele bele min bala o alaka je anaka ya fay ambo nyini anan baraka nyongo be anga yala bla o minen kono na ala sonna ma alaka deme fana bina ka faraw ka bara be ke jogo nyuma na inshallah barakallahu fik assalamu alaikum ala ka jɛ a n'a ka yafa an bɛ Alahu taala deli ala k'o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen hiji baara walasa ka a nɔgɔya silamɛw ma k'a nɔgɔya malidenw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la o kama an karamɔgɔ Seyid Sherif Usman Madina Haidara a ye nin baara in sigi ale ka yamaruya de kɔnɔna la nin baara in sigira sen kan hiji baara la gɛlɛya la kumaba o ye kunnafoni ko ye kunnafoni dibaliya o bɛ se ka kɛ gɛlɛyaba ye hiji baara kɔnɔna la walasa ka kunnafoni jɔnjɔn di hijidenw bɛɛ lajɛlen ma silamɛw bɛɛ lajɛlen ma bakuruba la nin jamukan in sigira sen kan an karamɔgɔ Seyid Sherif Usman Madina Haidara ka yamaruya kɔnɔna la an bɛ dugawu kɛ a ye ka tila ka dugawu ɲini a fɛ ka foli ni waleɲuman dɔn kɛ ka taga aw yɛrɛ aw minnu tun sigilen ka jabaraninw ɲɛma ka nin jamukan in na n'o ye hiji kunnafoni an bɛ Alahu taala deli ala ka hiji nɔgɔya silamɛw bɛɛ lajɛlen ɲina hiji n'o ye 2020 hiji ye a kɛcogo ɲuman ala ka nɔgɔya maa o maa bolo bɛ hiji baara la ala ka baara in nɔgɔya bɛɛ lajɛlen ala ka dɔgɔkun fana yira an na an bɛna kunnafoni wɛrɛ di aw ma hiji ko kan wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu Labaika Safani Marwa ce labaika Ani lamina Allah Labaika Maqama Ibrahim labaika Ani lamina Allah Labaika Wahiji de Umba labaika